Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installé an ka so ka installé an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigiba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu
n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Tɛnɛn utukalo ale tile 18 san 2025 keba maa minnu sɔgɔlen no an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu bɛ an sɔrɔ an ka arajo kan ani arajo minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Ture Sangaw fɛ yen k'an b'a fo min ye Daniel ye Tomiyankaw fɛ yen ka foli ta ka ɲɛsin ale ma arajo tɔ minnu bɛ Maninkala kɔnɔna na minnu bɛ Kangabakaw fɛ yen minnu bɛ Kuremalikaw fɛ yen ka taa se aw yɛrɛ ka dugu ma n'o ye Kitakaw ye k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo minnu sɔgɔlen na fana an b'a bɛɛ lajɛlen fo keba bi ntɛnɛn kuma dakurunya kelen pe de b'an bolo bi keba babu yɛrɛ tɛna taa fan wɛrɛ fɛ n'ale tɛ tarata utukalo tile 18 san 2020 ntɛnɛn utukalo tile 18 san 2025 keba fanga jaso min kɛra Ibrahim Boubacar Keita la a san 5 ye bi ye o hukumu kɔnɔna na sa
bi amina hakilila jigi kɛ waliya minnu kɛra fo kana se nin waati ma koba minnu kɛra ko in yɛrɛ nana cogo di bi sɔgɔmada in na o kuma kelen pe dɔrɔn de bɛ an bolo an bɛ t'e fa fɛ a bɛ sɔrɔ ka na an sigi anw yɛrɛ sera ka mun sɛbɛ maa wɛrɛw ye minnu fɔ an ye ani an taara minnu dɔw kɛnɛ kan an na o fɔ maaw ɲɛna bi sɔgɔmada in na san 5 tɛmɛnen kɔfɛ mun ni mun fana sera ka kɛ mun ni mun bɛ banjɛ bɛ bi ka se ka o fana bilasiraliw fana kɛ Keba Jalo e ka yamaruya o kɔnɔna na. Keba ka foli kurakuraya Bamakɔ cɛ n'a muso Mali kɔnɔna fantan ani naani bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu sɔgɔlen nana diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sɔgɔmada in na an bɛ se k'a fɔ sa ko min ye malidenw ye u ye baara minnu kɛ u ye wulikajɔ minnu kɛ u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani waliya mun bɛ sen na bi a nana cogo di mun ni mun kɛra Keba k'a daminɛ utu kalo tile 18 san 2020 na ka na se san 2025 ma Keba fanga jaso n'a ka di i b'a fɔ ten fanga ndaraki i b'a fɔ ten n'a ka di i n'a fɔ furancɛla fanga n'a ka di i b'a fɔ donatɛmɛ fanga Keba a bamanankan yɛrɛ ye min ye o fɔ man di nga maa bi pa ko kunna ka maaya kɛ Keba san 2020 waliya min kɛra utukalo tile 18 a daminɛna yɔrɔ jumɛn ka t'i kan o kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama Ibrahim Boubacar Keita waati a ka premier ministre o tun ye Bubu Sise u kɔni ye olu minɛ o dugusajɛ sa min ye fanga yɛrɛ jasora maa minnu fɛ olu ye jɛkulu sigi ko Comité national pour le salut du peuple CNSP Assimi Goïta u ko ko o ye a ko ɲɛmaa ye Keba waliya in kɛlen u y'a yira sa k'a fɔ ko calatigɛ jɛkulu m'an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen cira ka bɔ yen min ye couvre-feu ye u y'o sigi sen kan nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 ma an ka dancɛw bɛɛ lajɛlen u y'olu bɛɛ lajɛlen datugu min ye furancɛla fanga ye a nana sigi dɔɔni dɔɔni diɲɛ seleke naani maaw ale ni CEDEAO maaw olu nana ya siɲɛ caman ka se k'a lajɛ wala min bɛ bi u bɛ se cogo min na ka kɔn u ma nka Keba yanni fanga ndaraki ka kɛ an ka maaw hakili la jigi jamana yɛrɛ tun bɛ dabolo jumɛn na fɔlɔ yanni an ka se fanga ndaraki in ma fanga ndaraki tiɲɛ don a kɛra nka a y'a sɔrɔ Mali bɛ degunba kɔnɔna na degun min bɛ Bamancɔn ni Jugawale kɛbaw siyako kɛlɛ k'o coko ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ wuli kosɛbɛ ka t'i kan yɛrɛ kɔnɔna an bɛ se k'a fɔ coup d'état minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ Keba e ko a bɛɛ lajɛlen ma daminɛ Kati wa Musa ta ka n'a daminɛ Musa ta la min ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga jasili ale ni ATT ta nin bɛɛ lajɛlen nun donna Katikaw de fɛ yen Kati kan kɔnɔna na ni marafacikanw ye marafacikan minnu n'olu bɛ kɛ ka kɛ ni funu caman ye funu minnu bɛ yen bi Keba n'o bɛ sɔrɔ wolomasiri tabaw fɛ koyi indɛlima ni bingali min kun kɛra yen ni maa 49 kun tora o ko senfɛ o kun kɛlen don ka wolomasiri tabaw k'olu fujini kosɛbɛ o la sa Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ maaw kun sigilen don ni kuma mun ye ale yan'a ko fɔ ale ye kuma min fɔ o ma bɛn sɔrɔsiw tɔw ma
utu kalo la sa min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ ye keba an kana ɲinɛ koyi olu fana tun ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye e tɔma keba sangare ye k'ale jalaki o la kosɛbɛ ko josariyaw ko a ma se ka olu matarafa bingali minnu kɛra o waati ninnu kɔnɔna ka kɛ ni an ka dɔngɔnɔdugu fanfɛlaw ye ogo sagu min kɛra février kalo san 2020 o nana mankan juguya kosɛbɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ ka gun kɔnɔna na tiɲɛ don min ye sɔrɔdasi kura minnu taara olu y'a yira sa k'a fɔ ko sɔrɔdasi gun kɔnɔna na dunko juguya ni yuruguyurugu o ɲɛlen de sɔrɔdasi kɔrɔbaw k'olu kɔni maramafɛnw t'o di olu ma min ye minɛnw ye olu t'o sɔrɔ fangandaraki a fiɲɛ donnen kun don olu bɛɛ lajɛlen nun na keba min ye ja dɔw fana ye an y'a ye k'a fɔ san 2019 waati keba min ye Ibrim Boubacar Keita denkɛ n'o ye Karim ye ale ka ja dɔw bɔra sa ani muso dɔw lamɛnbaaw ka hakɛ to fini suturalen tɛ olu la u kun dalen don kwaji jamana dɔ la dɔw ko Espagne kaw fɛ yen don o ja min bɔra sa o ye maaw tɔɔrɔ o ye maaw fujini o nana fara mun kan o y'a sɔrɔ M5 RFA ale kɛlen don k'a da tulu la k'a da jaba la kabini mai kalo bɔli tɛ bɔli ye ale bɛ k'o fara ɲɔgɔn kan école karamɔgɔw n'u ka article 39 bɛ ɲɔgɔn na min ye fanga yɛrɛ kɔnɔna na fana fɔnkɔɲɔgɔnkɔ misɛnninw caman nana cogo fanga mara cogo fanga ta cogo fanga baarakɛ cogo wasabulon ale ni jɔyɔrɔko kumaw olu kun cayalen don jamanakuntigi yɛrɛ nɔgɔmɔgɔw fɛ kosɛbɛ o fɔnkɔɲɔgɔnkɔw taara wolo mun na min ye utukalo ale masuruna na a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka maa mafalen dɔ bɛ yen n'u b'a ka lakanako kunna o bɔra a jɔyɔrɔ la keba ka kɔ katikaw ka wulikajɔ ye ni marifa ye M5 RFA n y'a f'i ɲɛna cogo min olu fana ye wulikajɔ caman kɛ nka ala belebelebaw kɛra min ye o ye juillet kalo tile 10 tile 11 tile 12 ni tile 13 min ye o ko ninnu taara wolo mun na sa maa caman de yira k'a fɔ ko joginna a waati MINUSMA min tun bɛ an fɛ yan ale bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko maa min tora ko in na k'a bɛ maa 40 bɔ min ye waleya in ye MINUSMA ka sɛbɛn min kun bɔra a waati u y'a yira sa ko josariyaw k'olu sɔsɔra kosɛbɛ o la sa k'a daminɛ juillet kalo tile 10 ka taa bila tile 13 la sa min ye M5 RFA maaw kɔni ye a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka maa 14 o bɔɲɔgɔnko cɛw ani musow ani denmisɛnninw olu kɔni fara wolomasiri taba ka wulikajɔ fɛ Imam Mahmud Diko ale ka misirida ani wulikajɔ minnu kɛra M5 RFA yɛrɛ fɛ yɔrɔ caman na maa minnu kun jalakilen don k'o la sa o ye finitigilakaw ye a kuma kun tara ka ɲɛsin olu de ma k'olu de o waleya cɛjugu in kɛ maa minnu bɔra ka taama maa minnu bɔra k'u ka nisɔngoya yira maa minnu bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko binti ta kɛ Imam Mahmud Diko ka misiri kan ko Diko tɛ minɛ keba o fana maa dɔw fana tora o ko senfɛ ye imamu yɛrɛ ale yɛrɛ fɛɛrɛ sigi sa ka sukanseli kɛ o ko hukumu kɔnɔna na o waati kelen na keba min ye CEDEAO ye ale nana ka na delili kɛ k'an k'a lajɛ an bɛ se ka bɛn cogo min jamanakuntigi 5 olu nana an fɛ yan keba k'a lajɛ tasuma bɛ se ka dafaga Bamako cogo min waliya minnu bɛ Bamako kɔnɔna na olu bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na keba o nana wolo mun na Ibrim Boubacar Keita ale ye gouvernement kunkurunin sigi gouvernement min n'o ye maa 6 ye premier ministre kun ye Boubou Cissé wolomasiri taba ka ministre o tun ye Ibrahim Dayiru Danbele ye min ye Mali ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ o ye Ala ma hinɛna Cɛbilen Dramé ye ka taa fara sa Boubacar Ba Bill ale yɛrɛ kɔni kun ye mara kama bɔli ministre ye a 6nan keba o tun ye Bemba Keita ye ale kɔni kun ye jamana kɔnɔna lakana ministre Maître Kasum Tapo sariya ko tun b'o bolo keba nana dayi min ye suteba tileteba M5 RFA u ma kala don ɲina ka bɛn n'o gouvernement sigili ye keba o hukumu kɔnɔna sa polisi so min bɛ n'o ye 3e arrondissement ye 7e arrondissement ni 10e arrondissement olu ye maaw minɛli daminɛ koyi maa ye désobéissance civile kɛ sa olu bɛɛ lajɛlen caman jaso ka tulu fili kasobon na ye kiiri a kun labɛnnen don k'a yira sa k'a fɔ k'olu ka kiiri bɛna kɛ keba nin waati bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ an bɛ ka seliba magɛn han an bɛ ka ɲɔgɔn tarabaso nka an bɛ ka taa seliba ale fan fɛ Sɛbɛnnikɔrɔ Burama a ye maaw bila k'u ka kuma M5 RFA maaw fɛ u ka sabali u ka muɲu u ka kuma ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ nin ko in a kana taa sira dɔ fɛ sira min cɛman ɲi kosɛbɛ M5 RFA dɔ fara a kundama ka keba a bɔra sigili yɛrɛ la koyi
u ye wuli ka jɔ kɛ sa ka ɲɛsin calatigɛ jɛkulu ma ka ɲɛsin kuluba ma ka ɲɛsin fan wɛrɛw ma o m'u bɔ koyi u nana ka na sigi yɛrɛ boloda an tɛ taa so bi f'an ka si yan kiba o wolola min na e yɛrɛ a don an kun bɛ sa o nin bɛɛ kun bɛ fɔ an kɔ koyi kiba n'i kiti ta jura t'a ka dɔgɔ jugu la kalo ne yɛrɛ t'a dɔn e taara k'an dɔn cogo min na o kojugu lakalili ni fɛn a ma nɔgɔ kiba M5RFA olu tun y'a yira sa k'a fɔ ko kalata mun kɛra k'o ma ɲi Ibrahim Boubacar Keita ka taa ka bɔ yen baara minnu bɛ senna Mali ale lakanako la o fana tɛ ka taa ɲɛ suko ni dugusajɛ min ye semansi jabala ye Maɲanbugukaw fɛ yen tile conférence de presse su comité stratégique ka réunion don o don wuli ka jɔ ko fɔ min ye fanga ye a ka taa ka bɔ yen min ye Manasa ye bolongani kun ɲɛsira ale fana ma keba k'ale fana ka baara bila pewu a guanna ka guan fo ka taa se utu kalo tile 17 ma o bɛɛ la min ye M5RFA maaw ye keba u m'a bila koyi u tun ye taama ni wulikajɔw boloda ka bɛn ni utu kalo yɛrɛ tile 20 na tile 21 ye k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye fangandaraki ale nana kɛ utu kalo a tile 18 keba sɔgɔmada joona fɛ maa fɔlɔ minnu minɛna o ye sɔrɔ minisiri ye n'o ye Ablaye Dafe ye ale kɔfɛ sa min ye kan Sunjata kɔnɔna na mugu kan bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ mugu bɛ ka ci cogo min a bɛ ka ci ten maa fɔlɔ minnu tɔgɔ fɔra Surasi Kunda keba o tun ye Maliki Jaw ani Sadio Kamara ye bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko Kati kɔni ko bɛ olu de bolo ye olu de bɛ ka denmisɛnninw bila anw minnu dara an ka bɛ taa zole da ye u ye nkamu d'an ye on ont retourné nous u y'a lasegin keba maa si ma se ka tɛmɛ ka don ka taa ko ɲɛɲini ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la tile kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiw ye u ye minɛli to senna koyi keba Ibrahim Boubacar Keita Lazara tɛmɛnen ni miniti 30 ye u yɛrɛ bɛnna ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u taara ale ta caw ka taa n'ale ye min ye Katikaw fɛ yen keba nin don polisi min tun b'a kɛnɛ kan e ko o sɔrɔdasi yɛrɛ tun bɛ yan i bɛ ka talen ka taa n'a ye a don sufɛ min ye solandonbaw ye wulikajɔ kɛbaw olu caman wulila k'u jɔ k'u b'a lajɛ a ko bɛ se ka lajɛ cogo min na olu ma lamɛn o y'a sɔrɔ kare kɔnɔnaw la sa maaw kɔni bɛ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw dimikojugu taara Maître Kasum Tapo ale ka yɔrɔ k'o filenkolon ci k'o dakolon ci min ye Bubu Sise ninnu ka so ye maa dɔw taara climatiseur salo ka bɔ yen Karim Keita ale tɔgɔla tun bɛ fɛn o fɛn na keba u y'o sokɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛmaminɛnw ye dɔw yɛrɛ taar'u ko piscine na ye bolofɛn minnu sɔrɔla ye k'olu ta u yɛrɛ ka kuma na a don ko faso nafolo k'o de kɛra ka nin baara in kɛ M5RFA a nɔgɔnin fɛ ale ka kuma lasela ko coup d'état min kɛra nin ye n'o ye sɔrɔdasiw ka coup d'état ye ko coup d'état tɛ ko wulikajɔ don ko fasodenw ka wulikajɔ de don keba o dugusajɛ min ye i bɛ ka minɛlen o dugusajɛ n'o ye kalo tile 19 ye Ibrahim Boubacar Keita ko ale bɔra baara la pewu a ka fanga a ko k'a jɛra a kɔ pewu Bubu Sise tun bɛ premier ministre min na a ko k'o baara banna ko assemblée cira wa ko ale yɛrɛ on ont fini on ont tout a ye laseli kɛ k'a ɲini ale tɛ fɛ fiyewu ale Sɛbɛnnikɔrɔ Burama tɔgɔ la joli kelen ka bɔn min ye baara ye sɔrɔdasi denmisɛnninw keba a kuma n'u fɛ a n'u mɛnna kuma na kosɛbɛ o de tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye CNSP maaw ye u ye communiquéw daminɛ taara Radio Mali la ka taa communiquéw daminɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Kati IBK kɛlen ka démissionner CNSP u y'o sigi k'o kumaw fɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi ye a waati keba u y'ale ta ka kɛ u ka kulu yɛrɛ ɲɛmaa ye Radio Mali la sa communiqué kɔni tun bɛ taa kala Ismaël Wage fɛ ani u yɛrɛ ka bugunatigɛ communiquéw o de la sa u ye couvre-feu sigi sen kan nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 5 o ma don o don an ka ni jamana dancɛ siraw k'olu bɛɛ lajɛlen datugu min ye ko nana basigi waati min keba utukalo tile 21 u ye frontières dayɛlɛ fanga waradaba minnu tun bɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ sa n'o ye M5RFA maaw ye kalo tile 21 ka jɛrɛ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ye k'olu b'a senkɔrɔma don dɔ bi u b'a senkɔrɔma don dɔ sini baara minnu bɛ senna sa
ka olu bɛ se ka taa ɲɔ cogo min keba waati kelen CEDEAO u kun sigilen don k'u ka délégation kɔnɔ min ye M5RFP ye ale ko ale kun labɛnnen don transition kan ka taa sira minnu fɛ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na k'o baaraw kɛ min ye keba n bɛna yɔrɔ min f'i ɲɛna nin yɔrɔ in na CEDEAO mɔgɔw yan'u ka na sɔrɔdasi cɛ 5 u ye ɲɔgɔn ye sabula Goodluck ye min f'u ye n'ale nana a bɛ taa IBK lamɛn n'a ye IBK lamɛn ni IBK ye min fɔ keba olu bɛ baara kɛ ni o de ye CEDEAO bɛ o de lawaleya o la Sadio Kamara ale sugandira ale ka taa kuma IBK fɛ n bɛ ka kuma a dugulenka de f'i ɲɛna nin waati na n tɛna bɛɛ fɔ dɛ Sadio de taara kuma IBK fɛ a tilala k'a fɔ IBK ɲɛna fana keba k'olu ti ngilɛmɛ dɛ ko cɛ in dun bɛna a bɛna kuma ngilɛkan na IBK de ko Sadio ma i hakili latigɛ n'a nana n b'a fɔ a ye ka tila k'an dan tigɛ aw ye keba o don Goodluck nana a taara a ye IBK ye ani IBK kumana IBK ko k'ale tɛ fangako la bi a tɛ fangako la sini minnu filɛ nin ye n'u bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ u ka se ka baara kɛ a y'o fɔ u ɲɛna u ka sɔn o ma a tilara tuguni Goodluck ye fɛn fɔ ngilɛ la IBK y'a bɛɛ lajɛlen f'u ɲɛna nanzarakan na u bɛ se k'a faamuya cogo min na CEDEAO ale ka laɲiniw kɔnɔna na sa ale kun ko maa minɛlen minnu fana bɛ ko ka olu bila keba o la sa utu kalo tile 20 min ye sɔrɔdasiw ye u ye ministre Ablaye Dafe u ye ale bila Sanban Mamudu n'o tun ye IBK ka chargé de mission ye u y'o fana bila utu kalo tile 21 min ye CNSP a ko sa ko ni parti politique olu bɛ ɲɔgɔn ye parti politique minnu bɛ hali n'o tun bɛ fanga yɛrɛ senkɔrɔma don dɔ la n'o IBK ka fanga ye u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ye keba min ye utu kalo tile 26 ye M5RFP olu bisimilara Katikaw fɛ Kati sabula min ye jɛrɛm tun kan ka kɛ n'o tun kan ka parti politique bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan M5RFP mɔgɔw y'u can k'u jɔ k'olu tɛ taa o kɛnɛ kan dɛ ko f'ulu yɛrɛ de ni sɔrɔdasiw ka sigi ɲɛ fɔlɔ olu ni tɔw ta tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'o de fɔ a waati keba o la utu kalo tile 23 min ye kuma ɲɔgɔnyaw ye olu daminɛna tuguni k'a lajɛ CEDEAO ye min fɔ ani fɛɛrɛ min bɛna sigi sen kan nka a don keba an ka maaw y'a fɔ CEDEAO maaw ye k'olu bɛ fɛ ka farancɛla fanga kɛ san 3 ye gouvernement k'u b'o sigi ko sɔrɔdasiw bɛ don a la Ibrahim Boubacar Keita u b'o o labila nka min ye fanga faama yɔrɔ kɔni ye o bɛ t'u bolo CEDEAO maaw olu ko u bɛ taa ka na keba u taalen u sigilen ka se a waati o y'a sɔrɔ min ye Burkinakaw fɛ yen coup d'état ma kɛ Nigerkaw fɛ yen coup d'état ma kɛ ko in tun bɛ maa minnu bolo u ko k'o tuma na ko est ce que ko ninnu b'u sɛbɛla o de senfɛ Alassane Dramane Ouattara ko ka u ta ka bɔ yen ko k'u labɔ yen pewu fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ ko ka u labɔ yen o kɔfɛ an ka maaw tilara tuguni k'a fɔ k'u bɔra san 3 la keba k'u y'a kɛ san 2 ye utu kalo tile 24 min ye CEDEAO maaw ye olu sigira ka na tile 3 baara la tile 3 baara min u n'an ka maaw ma se ka bɛn fosi ka keba sabula sɔrɔdasiw y'a yira sa k'a fɔ ko fanga taa cogo min CEDEAO bɛ ka min fɔ o t'olu kun tilenna ye bi o t'u kun tilenna ye sini Ghana taw yera a la min ye Burkina taw yera a la an ka maaw a waati u taara min ye hali Côte d'Ivoire Sadio yɛrɛ taara ye siɲɛ 1 min ye jaw ye ale min kun ka taama ka ca ni bɛɛ lajɛlen ale fana taara ye o waati de la sa min ye Togo président ye ni o ye Faure Sime ye o ko a bana ta a ye ninnu lamɛn a k'u faamu koyi u bɛ ko min kɔnɔ aw b'a dɔn aw caman taara ye aw taara dugu lajɛ a ye dugudenw kumakan mɛn wala min bɛ Mali kan bi a y'a lajɛ aw ka sɔnɔgɔya don Faure ye o kuma min fɔ keba o nana kɛ sɔnɔgɔya don ye CEDEAO ko ale tɛ fɛ fiyewu farancɛla fanga ka tɛmɛ san 1 kan han utu kalo tile 24 min ye CNSP ye u y'a yira ko min ye Asimi ye k'o kɛra jamanakuntigi ye utu kalo tile 27 Ibrahim Boubacar Keita u ye ale bila o waati kelen in na fana a yirala k'a fɔ ko min ye Karim Keita ye ale fana ye taara ale bɔra Mali kɔnɔ pewu ani waleya minnu tun bɛ senna kuma min na maaw tun bɛ ka kuma caman fɔ o hukumu kelen kɔnɔna na fana Karim Keita ale fana taara Premier ministre Boubou Cissé ka taa fara Musa Temine kan olu fana bɛɛ lajɛlen labila utu kalo tile 28
CEDEAO ko transition mena cogo cogo u ka maa ɲini ka sigi a kunna min bɛ kɛ civil ye premier ministre fana ka kɛ civil ye ale y'i kantigɛ da fɔ o la utukalo tile 28 utukalo tile 29 M5 RFE maaw olu y'a yira sa ko fo olu ni Faransila fanga maaw ka sigi n'o ye CNSP maaw ye u ka kuma politique ko kan parti politique ka bisimilali min kan ka fɔ ni bɛɛ lajɛlen kan ka y'a kɛnɛ kan M5 RFE ɲɛmaaw ko k'u tɛ taa o la ka ci ye dayɛlɛ M5 RFE CNSP ni M5 RFE maaw u ye ɲɔgɔn ye Kati Keba o kɔfɛ sa a yɛrɛla k'a fɔ sa ko min ye septembre kalo tile 10 ka taa bila tile 12 la ko jɛrɛ bɛ kɛ a b'a fɔ ma ko concertation yaasa ka se ka Faransila fara sɛbɛn k'olu sigi sen kan a chartiw a n'a papier tɔw bɛɛ lajɛlen min ye septembre kalo tile 5 n'a tile 6 ye Bamako yan a n'an ka fabaw kɔnɔna na o baara kɛra maa mafalen minnu sugandira olu ka jaabi bɔ ka bi septembre kalo tile 9 u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamaciwale jɛkuluw ye n'o ye sɛma maaw ye olu ma sɔn ka na jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye septembre kalo tile 7 ye CEDEAO ko ka jamanakuntigi sigi sen kan jamanakuntigi min ani premier ministre min u fila bɛɛ lajɛlen ye civil ye septembre kalo tile 15 o kɛra CEDEAO ka kuma ye ko o ka fɛɛrɛw ka sigi sen kan min ye septembre kalo tile 8 maaw caman bɔra tuguni Faransila fanga maaw k'u senkɔrɔma dondo baara in ko yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye maa mafalen minnu sugandira Keba olu y'u ka jaabi bɔ ka bin u y'a yira sa ko min ye jɛrɛ minnu kɛra o ko min ye Faransila fanga ye président bɛ kɛ a la vice président bɛ kɛ a la premier ministre o bɛ kɛ a la maa min bɛ kɛ président a bɛ se ka kɛ sɔrɔdasi ye komi a bɛ se ka kɛ civil ye cogo min Keba u siw k'a daminɛ san 35 ka se san 70 ma premier ministre sa ko min ye CNSP maaw ye olu na o sugandi gouvernement o kana tɛmɛ maa 25 ka sabula sɔrɔ tɛ jamana kɔnɔ baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ CNT n'o ye wasabulon min kan ka sigi Faransila fanga kɔnɔna na Keba o ka kɛ maa 121 ye laɲini min kɛra o de fɔra o kɔnɔna na baaraw kun cɛlen pewu u y'a yira sa ko Faransila fanga k'u kɔni k'u jija sa o kana tɛmɛ tile 10 kalo 18 kan n'o ye 18 mois ye Keba charti M5 RFE ko k'ale t'o charti fɛ han k'ale t'o la bi a t'o la sini wa min bɛnkan min bɔra o kɔnɔ ale tɛ jɛn n'o ye septembre kalo tile 16 CEDEAO ale ko o jaabi fana k'ale fana t'o jaabi fɛ Keba CEDEAO a tilara ka sɔn ko transition ka kɛ kalo 18 ye o la sa u ye an wele a don Keba n t'a dɔn ni hakili b'a la k'an ka taa ministère de la défense la ko jamanakuntigi ko maa min kan ka k'a ye k'u bɛ taa tɔgɔ bɔ bɛɛ lajɛlen kun ɲɛna sa ko an bɛna taa k'u bɛna taa maaw da sumusumu u tun ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ an taara an y'an sigi jaw ko bandaw ye président ye an k'an bɛ kuma ko kuma tɛ yen k'an ka taa so k'a banna Keba anw ni min dara kun d'o ye anw ɲɛna k'an bɛ taa an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛ hakililaw di ɲɔgɔn ma nka olu ni tɔgɔ nana bandaw tɔgɔ bɔra o cogoya la u y'a yira ko Asimi ale bɛ kɛ vice président ye bandaw ani Asimi olu ka kalika siyɛn kɛ n'a bɛ f'o ma ko serment olu y'o prestation de serment kɛ septembre kalo tile 25 septembre kalo tile 27 Moktar Wani sugandira ka kɛ premier ministre ye ale y'a ka baaraw daminɛ transition charti o sigira sen kan sa ka bɛn septembre kalo tile 12 ye min ye octobre kalo tile fɔlɔ a bɔra journal officiel la bɛɛ lajɛlen ye a ye Keba charti transition kɔnɔna na ko mun ko min ye Faransila fanga ye n'a bɛ kun cɛ jamanakuntigi ale tɛ se k'i kanbɔ a nɔfɛ vice président tɛ se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ olu tɛ taa kalata la wa min ye ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu fana tɛ taa kalata la ni transition banna CEDEAO ale tun ye sanction min ta ale y'o wuli octobre kalo tile 7 min ye décembre kalo tile 5 Keba CNT sigira a ɲɛmaaya kɛra colonel Maliki Jaw ye maa 121 de tun b'a kɔnɔ janvier kalo tile 13 san 2021 CEDEAO ale ko ka CNSP ci ka bɔ yen pewu ko sabula ko a tɛ se ka to sen na ka tila k'a fɔ ko fanga ko a bɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na mais kalo tile 24 san 2021 u y'a ye sa k'a fɔ ko min ye Moktar Wani ye ale ni ni y'aw ka ko wɛrɛ daminɛlen ye tuguni rectification Keba
ko Asimi ye an lamini jamana ɲɛmaw wele k'a f'u ɲɛna k'u ka kuma bandaw fɛ k'a b'a fɛ ka min sigi sen kan ka gouvernement sigi min ye ka Sadio bɔ a la ka Modibo Kone bɔ a la k'u ka kuma fɛ ko o tɛ ko ye ko min ka ɲi kosɛbɛ k'a k'a lajɛ a bɛ se ka u to gouvernement kɔnɔ na cogo min na sabula olu de jɛra ka fɛn kɛ o tibi tabari barika nana bonya o waati kelen kɔnɔna na Keba min ye Faransi ka ministre ye o tun bɛ na yan Faransi ka lasigidenw tun bɛ yan Faransi tun bɛ baara bɛɛ lajɛlen na yan u y'a yira o de senfɛ sa Macron yɛrɛ ka fɔ la ko ale bɛ ka min sɔrɔ anw ka furancɛla fanga maaw bolo ko a m'o sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka san 7 fanga mara kɔnɔna na o la sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika nana bonya hakili la k'a fɔ bandaw kun taara Faransi a segilen ka na sa mɛ kalo tile 24 min ye bandaw ni Mokhtar Wani ye olu fana minɛ ka taa n'olu ye Asimi ale bɔra ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye k'a yira sa k'a fɔ min ye baara min n'o kɛlen filɛ nin ye a kɛkun ye furancɛla fanga basigi ni lafiya ka don a kɔnɔ sabula maa minnu bɛ yen n'olu kun bɔra la a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ coup d'état ye ko ye ko min n'i y'a kɛ a tɛ bɔ i nɔ kan fo ka taa se i saya ma olu ni minnu jɛra k'a kɛ k'olu bɔ a la k'u bila kɛrɛfɛ ko o ma ɲɛ o la sa dɔw ko rectification dɔw ko coup d'état wɛrɛ tuguni Keba bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la président kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ o la min ye utu kalo coup d'état min kɛra Keba a sen fɛ jamana fɛn fɛn bɛ diɲɛ seleke naani na a bɛɛ lajɛlen ye Mali bila pewu u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa ko ni Mali tɛ baara kɛ tuguni maa minnu bɛ yen n'olu ye sariyatigiw ye Nations Unies maaw ni fɛnw u bɛɛ lajɛlen ye coup d'état in kɔn min ye Faransikaw ka tɔn min bɛ n'a fɔ ma ko OIF Organisation Internationale de la Francophonie ale fana y'a ka dɛmɛ dulon Mali ma wa min ye bandaw ye ani Mokhtar Wani olu minɛli min fana kɛra u y'a yira sa k'a fɔ ko ni Mali yɛrɛ tɛ baara kɛ tuguni musaka ko ta da sira fɛ Mali bɛ baara minnu kɛ ni ka musaka sɔrɔ CEDEAO ni UEMOA kɔnɔna na ani BCEAO o bɛɛ lajɛlen dulonna min ye Mali ni CEDEAO nana fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ fo ka taa se Choguel Kokala Mayiga ale nali ma fanga la Mokhtar Wani ale nɔna premier ministre la o kɛra min juin kalo tile 7 san 2021 Keba Choguel ale taara don min yɛrɛ la o don kelen o de fana kɛra Asimi ka kalikan o don fana ye Choguel fana nana ale fana nana baaraw daminɛ assise ko kuma tun bɛ ale da o kɔfɛ sa Goodluck Jonathan nana a dimine a ko wa ko an filɛ ka min kɛ nin ye ka bandaw ni Mokhtar Wani bɔ baara la k'an n'olu tɛ kuma tuguni dɛ Keba ko fɛɛrɛ mun fɛn fɛn sigilen filɛ sen kan nin ye k'o tɛ kɛ wa waati kelen kɔnɔna na sa min ye malidenw ye olu bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka dɛmɛ yira ka ɲɛsin furancɛla fanga ma an ye kalo 8 de kɛ embargo la Keba kalo 8 kɔnɔna na a gɛlɛyara kosɛbɛ nka maliyɛnw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye furancɛla fanga mɔgɔw ye ka se ka u dɛmɛ Keba i bɛ Choguel tɔgɔ sɛbɛsɛbɛ dɔn wa i t'o dɔn a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de ye Shuaibu Isufu Sulemani o de y'a tɔgɔ yɛrɛ ye nka u b'a wele dalateliya la Choguel Kokala Mayiga n'o tɛ a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de ye Shuaibu Isufu Sulemani o de b'a ka wolosɛbɛn kan i y'a faamu ale nana a fana n'a ka fɛɛrɛw politiki fɛɛrɛw min ye fanga mara seerew ye kalo tile 7 juin a sigilen CEDEAO maaw a n'a olu ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ a y'a yirula bɛɛ lajɛlen na ko anw bɛ taa refondation na koyi k'an bɛ assise nationale kɛ fɛn minnu mana bɔ o kɔnɔ an b'olu lawaleya k'an ka jamana basigi k'an sama ka bɔ ko dɔw la fɔlɔ Keba Choguel ye wulikajɔ caman kɛ fɛɛrɛ caman sigira sen kan ani jamana ɲɛmaw y'u bolo ɲɔgɔn ma ka se ka baara minnu kɛ baara minnu bɛ yen n'olu dɔw fana ye jamana nafa waati assise nationale furancɛla fanga kama bɔli ka dɔ fara a kan ka bɔ kalo 18 na ka taa n'a ye san 5 la o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla assise senfɛ assise ye baarabaw kɛ min ye wolomasiri tabaw ye minɛnw caman sɔrɔ malidenw kun ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kun barika ka bon kosɛbɛ min ye jamana ye sa k'a fɔ ko kalata kɔni ko an t'o la hali n'o y'a sɔrɔ Mali ɲɛmaw yɛrɛ de kun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata ye Keba k'an bɛ taa constitution kalata an b'o kɛ janvier kalo san 2024 min ye wasaden kalata ye an b'o kɛ novembre kalo san 2025
jamana kuntigi kalata sa ko bɛ kɛ décembre kalo sanba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Mali yɛrɛ de tun ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ k'a yira sa k'a fɔ CEDEAO mɔgɔw la sa k'u bɛ o baara kɛ ten CEDEAO ko ko ale t'o si la a ye embargo fili an ka kɛba o la sa wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra fo kana se sogɛli yɛrɛ ale yɛrɛ banana nka yan'o cɛ kɛba janvier kalo tile 31 sanba fila ni mugan ani fila Faransi ko sa ko ale ni Faransi lasigiden bɛ an fɛ yan a fɔra ale ɲɛna sa ko Faransi yɛrɛ de fɔlɔ ko kɛba ko ale ni Mali wulumasiri tabaw tɛ se ka baara kɛ ko ale bɛ taa Faransi y'a ka kasaw cɛ ka taa min ye février kalo tile 18 Faransi lasigiden a ɲini n'o fɛ k'o fana ka taa Barkhane ni Takuba n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu fana taara min ye Nations Unies ye fɛɛrɛ sigira sen kan sa k'ale fana la taa Sogɛli ka kumaw sen fɛ diɲɛ seleke naani wasabulon kɔnɔna na a ye kuma minnu fɔ kosɛbɛ o ye Mali yɛrɛ ka maliya baaraw bɛ se ka kɛ cogo min janfa minnu taara ka ɲɛsin Mali ma Mali ye degun minnu kɛ o la sa fɛɛrɛ ni yɛlɛma minnu nana sigi sen kan Asimi ale kɛlen jamanakuntigi ye u y'a lajɛ sa k'a lajɛ min ye wasabulon kɔnɔna ye n'o ye CNT kɔnɔna ye k'a bɔ maa 121 na ka n'a bila maa 147 na o fana kɔfɛ tuguni o bɛɛ la kɛba a kun yirala k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye minnu ye furancɛla fanga baara la k'u tɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nka min ye CNT ɲɛmaa ye n'a nana kɛ ko ma taa u taa sira fɛ ko jamanakuntigi b'a fɛ ka t'i kanbɔ fanga nɔfɛ walima ni jɔyɔrɔ ni fɛn ma sɔrɔ ale na kɛ jamanakuntigi ye o tun bɛ sariti tɛmɛnen kɔnɔna na kɛba Faransi arajo sow Faransi télévision sow min ye mars kalo tile 20 mars kalo sanba fila ani 22 a fɔra ɲɛna k'olu ka waa wɛrɛ k'u ka taa ka bɔ Mali jamana in kɔnɔna na yan RFI bɛ o la France 24 bɛ o la degun barika nana bonya kosɛbɛ Mali ale ka maa falenba n'o ye Imam Mahmoud Diko ye a fana jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ M5RFI ka kow la ale taara Algérikaw fɛ yen a fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana wolo kuma caman na fɛn minnu y'a to bi halisa min ye Diko kɔni ale bɛ yen Sumelu Bube Mayiga ale fana ka kalifa minɛ a la k'a to kaso la o ko hukumu kelen kɔnɔna na min ye Mali politiki mɔgɔ caman ye olu ye gɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ Umaru Mariko olu ye dugu bila caman fana taara olu ma taa kun fɔ maa ye a ko la jura dɔw fana bɛ olu fana ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila nka o bɛɛ la Mali cɛsiri k'i jija min ye furancɛla fanga ye malidenw wulila k'u jɔ su ni tile yaasa baara min b'a kɔnɔ CEDEAO wo Union africaine wo min ye diɲɛ seleke naani mafalenbaw ye o fɛn fɛn nana yan gouvernement ani président Asimi u y'a yir'u la k'a fɔ ko anw ka kuntilenna filɛ nin ye anw ka taabolo filɛ nin ye an b'a fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan olu filɛ nin ye ni maa min bɛ sɔn o ma o y'an taabolo ye kɛba y'an t'o la min ye Burkina coup d'état taara kɛ ye coup d'état donna coup d'état kɔnɔ min ye Daliba ye ale walonna ka bɔ yen capitaine Ibrahim fɛ o y'i sigi san 2023 juillet kalo tile 26 cɛ ka garde corps de ma datugu a da la Bazoum Niger olu fana bɛɛ lajɛlen ko ko Mali ye sira min ta sa k'olu na t'o fɛ o sira in kɛba o tun bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ten nka o nana a lawaleya ka sɛbɛn sigi sen kan septembre kalo tile 16 san 2023 k'a fɔ o ma ko charte d'état ko gourma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma wolomasiri tabaw ka ko sanfɛ o yɛlɛmana ka kɛ AES ye bi o baaraw fana bɛ sen na kɛba furancɛla fanga in kɔnɔna na gɛlɛyaw caman yera majɛw caman yera degun caman yera maa caman bɛ bi olu y'a yira k'a fɔ lafiya u m'a sɔrɔ degun ni gɛlɛyaw kɔni caman maaw ye sɛgɛn kɛ kuranko gɛlɛyaw nana ye min ye sanji ye o nana tiɲɛniw kɛ baara tiɲɛna maaw bolo ONGw caman datugura min ye malidenw fanba ye u kun t'a dɔn u b'a fɔ cogo min na gɛlɛya nana kɛ kɛrɛkɛtɛ fo sisan nin waati in na halisa maaw bɛ ka kuma caman b'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya minnu bɛ sen na o ka ɲi nka min ye jamanadenw ye olu sɛgɛnnen don kɛba fɛɛrɛ sigira gouvernement fɛ ka se ka olu dɔw ban kɛba ko n'i ye san 5 in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko lakanako ta nasira fɛ Mali y'i jɔ a jɔyɔrɔ la min ye Mali yɛrɛ jamana ye ka se k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o baaraw kɛra Kidal sera ka sɔrɔ Anefi sera ka sɔrɔ Tesalit ni Bɛr olu bɛɛ lajɛlen sera ka sɔrɔ sariya sunba kura o sera ka sigi sen kan yɛrɛma hɔrɔnya k'a la kura ka Mali bila sira kura kan AES k'o sigi min ye code minier kura ye k'o sigi sen kan jamana dugutigilakaw k'olu don ba la
min ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na baarakɛlaw ka lajɛ ka se ka dɔ fara olu ka sara kan kiiritigɛlaw ani kiiri taabolo ni kiiri kɛcogo sariya kuraw k'olu sigi min ye baarakɛlaw ka sara k'o bɛɛ don kura la Mali biométrie k'o fana se k'o sɔrɔ k'o sigi sen kan bi na an ka marabolo taacogo n'an ka mara taabolo o tun tɛ aw ka kɛlɛ ya opérationnalisation ko marabolo bɔra 9 na ka na yɛrɛ sɔrɔ 19 na bi min ye furancɛla fanga y'ale kɛ polisiw k'olu bila wolomasiri tabaw ka gun kan SNJ k'o baara daminɛ kura ye min ye biennale ye ka nin kura fiyɛ a la baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka taa farasa Mali yɛrɛ jɔyɔrɔba mun b'a bolo diɲɛ kɔnɔna na ka se k'a dɔn k'a dɔngalakari bɛɛ lajɛlen k'a bonya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o fana kɛra min ye ndolati tɛrɛ minnu b'an fɛ yan minnu jɔra CAN 2002 hukumu kɔnɔna na Alpha Umaru Konare ka waati olu fana caman la kurakurayara École de la citoyenneté sigira sen kan jamanakuntigi yɛrɛ ka musaka o bɛ taa ka kɛ ka maaw dɛmɛ kosɛbɛ yaasa min maa minnu bɛ degun kɔnɔ olu bɛ se ka ban cogo min na kalanko k'o sigi sen kan k'a lajɛ min ye kalan ye majɛ minnu b'a la ka se ka dɔ fara olu kan hali bi maa minnu bɛ yen sisan n'olu bɛ fɛ ka concours kɛ k'a lajɛ ka concours don bɛrɛ la min ye tilennenya ni jɛlenya ye sa ka se ka o sigi sen kan an ka marabolo la k'o baaraw bɛ sen na min ye faso yɛrɛ baarakɛyɔrɔbaw ye fana ka se ka minɛnw sigi sen kan min bɛ se ka lakɔlɔsili kɛ digitalisation ko olu fana bɛ sen na kɛba ko min ye furancɛla fanga ye a ye yɛlɛmaba minnu sigi sen kan ni a tora ka sinsin yɛlɛma fanba ye min ye o ye maliden ka yɛlɛma de ye kɛba an bɛ min na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min degun minnu b'an kan o bɛ se ka ban cogo min fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan o bɛ se ka lawaleya cogo min k'o ti kɛ anw yɛrɛ kɔ dɛ an yɛrɛ k'an cɛsiri an k'an jija an k'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ fɛn min na Maliko don n'a ma ɲɛ o kɔ fo maaw ka sɔn maguwa ma sini lafiya o bɛ se ka na cogo min na kɛba kuma bɛ kun cɛ ni min ye coup d'état min kɛra san 2020 san ka n'a bila san 2025 san na o fana kun bɛ ɲini ka na kun cɛ sɔɔni ni coup d'état wɛrɛ ye nka Ala ni Moribo Kone Ala ni service renseignement Ala ni malidenw ka dugaw n'u ka jamana kanu maaw ye faamuyali kɛ ko in na a ko bɛ ka taga sariyatigiw ka sira fɛ a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na a wulikajɔw bɛ sen na fɛn caman bɛ ka fɔ kɛba maaw k'a dɔn k'a fɔ baara min kɛra wulikajɔ min bɛ sen na yɛlɛma min ko b'an kɔnɔ an b'a fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan an k'an bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ dɔn fɔlɔ an kan ka se ka min kɛ an ka jamana ye n'an y'o dɔn an bɛ lafiya n'an y'a dɔn k'a fɔ ko karisa ninnu bɛ fanga la o tɛ an yɛrɛ de ta y'an faso ye an bɛ se ka mun kɛ an jɔyɔrɔ min na an k'o kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ taa ɲɛ dala kuma ka ban wulikajɔ ka kɛ ɲɛmaaw fana k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ kɛ a kan ka kɛ maa ma misali ye a kan ka to i ka yɛlɛma a ka di maa caman ye bi gouvernement ka bɔ ni jamaba in na ka kɛ maa 25 ye i n'a fɔ a laɲinina cogo min na a ka di maa caman ye bi fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen don sen ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la a ka dakɛnya bɛɛ lajɛlen a ka di maa caman ye bi sariya ka taa sariya sira fɛ a ka di maa caman ye bi jamana yɛrɛ marabolo ka bɔ nin cogo in na a ka di maa caman ye bi baara ka kɛ baara kɛcogo la maaw ka ta u tacogo la minnu bɛ wuli ka jɔ ka kɛ kalan ka sigi sen kan kiiri ka damakɛnya bɛɛ nka anw kɛlen dɔ bɛ wuli tuguni k'a fɔ ko n'a sera anw ma ko k'a lajɛ anw bɛ se k'an yɛrɛ bɔ nin bɛɛ la cogo di kɛba nin bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya anw ma cogo di o fila ti taa dɛ n'i b'a fɛ ka alijinɛ sɔrɔ i tɛ to diɲɛ na dɛ nin ye sɔgɔmada in na babu kelen min tun b'an bolo n'an tɛna se ka fɛn wɛrɛ fara a kan kɛba ka bɛɛ lajɛlen fo dɔrɔn ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wa kɛba an bɛ min fana fɔ ka fara a kan anw ye min fɔ o ye anw ye min dɔn anw bɔra min kalama an sera ka min fasiri ka bɛn fɛn caman bɛ ko in na n'i y'i da don olu la bi o bɛna na ni mankan wɛrɛ ye o bɛna na ni futinɛ wɛrɛ ye o tɛ foyi ɲɛ jamana ye jamana mago bɛ min na bi o ye basigi ye kɛba i m'a ye kabini fangadaraki ma se ka ɲɛ sɔrɔ kuma fɔra i b'a dɔn maliyɛnw bɛ ka mun fɔ a gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ dɔrɔn olu ka se ka t'u ka baarakɛyɔrɔ u k'u ka denbayaw balo gouvernement ka fɛn sigi sen kan min b'a to olu bɛ se ka taa ni ka segin kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ an ka marabolo minnu bɛ yen n'u bɛ degun kɔnɔna na bi sɛnɛkɛlaw wo baganmaralaw wo jɛgɛmɔnaw wo baarakɛlaw wo sifinw wo u bɛɛ ka se ka taa u ka baarakɛyɔrɔ la ka segin hɛrɛ ani baden na maliden fanba bɛ ka o de ɲini bi gouvernement fɛ a ka se k'o sigi sen kan jamana bɛ se ka lafiya cogo min na yiriwaliko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sɔgɔmada in na
ningara outlaw anaw nyo garsge ame dugo ga sakwala ga tle here cha ala ga so mangani shini kena la wangu mala ko dam ala ga nga jamano basgi ala ga nga jamano kisala ga nga jamano tanga ala ga tle here cha ya ke bai jalo akambe wati were tap stand ni mami ma fe ka warichi kana malikono nogoya la telia la ani songo damatmedia tap stand ibe ale télécharger ya sa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la min euro wari duru o be di ma chili o chili tap stand ka warichi kana malikono sonogoya la aya shifla ka galombanda